wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ jamana kunnafoni a b'o de maa na a baara kɛba o de ye sɛbɛnfura dungo ani kalimu nɔrɔmatigiw i k'a dɔn ani ɲininikɛlaw jamana kunnafoni n'a bɛ sanna walima dugu la olu b'a ɲɛɲini n'u ye ɲɛ sɔrɔ ka ban u b'a sɛbɛn sɛbɛnfura cɛɲi na wajibati a fɔra ko anw ka bayɛlɛma bamanankan na jamana de fanba bɛɛ lajɛlen b'o dɛmɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ jamana dabolo la baara in a tɛ kɛ n'a maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na min ye Gypsum contrôle ka taa fara Buwa Jabate ka daba tungara i k'a dɔn anw de sugandilen don an ka bitin in lahi nka min ye kuru kun ye a bɛ ji bɛ bolo n'ale ye yamaruya di an b'an k'a kan sisan karamɔgɔ daba tungara n bala tɔgɔ bɛ di Buwa Jabate ta fiɲɛda balo bɛ Ala bolo Buwa Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de niveau sɛbɛnfura nin y'a boli ko 3,500 ani siɲɛ 19 ye min ye awa Usumani Dawu ye ale de ye nin sɛbɛn a ko min ye CEDEAO ka ciden ye ni Ala jɛna n'a ye sini juma a bɛ don an fɛ yan Buwa Jabate n'a bɛ segin Ala deli de kelen don an fɛ ani kumakan ɲuman ka segin ani kunnafoni duman ka don an kan Buwa Jabate i k'a dɔn CEDEAO mankan min b'a ni Mali cɛ a donnen don an yɛrɛ bɛ ni ka kalo damadɔ b'o la Buwa Jabate nka min ye CEDEAO ka ciden ye a b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn a tɔgɔ de ko Goodluck Jonathan sigi kelen don k'a kɔnɔ mars kalo tile 17 Bamakɔ yan min kɔni ye taa ka segin ye ale kɔni b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn nka se a ka nani kun kɔni ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Mali faamaw ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kuma jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ u da gɛlɛya min n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula bɛɛ lajɛlen degunnen don a ka se ka wuli Buwa Jabate farafinna diɲɛ yɛrɛ jɛkulu min ye CEDEAO ye u ye gɛlɛya min da ka jamana sɛgɛrɛ a donnen don min ye Goodluck Jonathan a ye bɔli laban min kɛ yan o kɛra février kalo tile 23 tɛmɛnen kuma jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ bɛnkan jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ CEDEAO ani Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula cɛmancɛ fanga o kɛlen bɛ k'i miiri min na o de ye jamana labɛnni yɛrɛ ye jamana furani jamana hakilina kura minnu bɛ a jamana denw na olu ka se ka tɛnku o de sumayalen don CEDEAO i k'a dɔn a ɲɛmaw bolo o de la i k'a dɔn gɛlɛya kɔni u ye dɔ fara a kan Buwa Jabate ni maa min ko i bɛ bawule kɛ ka banakɔtaa ko Buwa Jabate i ye dɔ fara nɔgɔ kan n'o tɛ fɛn ma bɔ a la nka min kɔni ye sen ye Goodluck Jonathan a ko ale hakili sigilen don a labɛn bɛ dalu jɔnjɔn de b'a bolo min kɔni bɛ se k'a to CEDEAO ka président n'o ye Ganakaw ka masakɛ ye ani Mali faamaw bɛ se ka kuma cogo min na sabula kuma caman kɛra ɲɔgɔn ye caman kɛra ka kɔn i k'a dɔn Goodluck Jonathan ka nani an bɛ Ala deli bɛnkan jɔnjɔn ani hakilina kelen ka se ka sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indicateur de niveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tungara ne bɛ tigɛ don joona Mali flash patriba n'o ye Dramane Isiaka Dramane Isiaka a ko jamana gouvernement ɲɛma n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga karamɔgɔ daba tungara munna a banbalen bɛ min ye colonel Assimi Goïta ale de kelen don ka dana ta ka da ka jamana premier ministre don patriba ko a ko min kɔni ye bɔ ka bin ka taa bila poso pasa karamɔgɔ daba tungara tile tɛ bɔ ka bin abada ko tɛ cuwa cɛni mangoya ta ka Shogel Kokala Mayiga sɛgɛrɛ u mago bɛ mun ni mun na patriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye an ka jamana kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tungara jamana in ka gɔni o dogolen tɛ maa la a ko jamana in bamanciya wale mun bɛ a kɔnɔ o kɛlen k'a lafo min ye politikimaw u fililen bɛ ɲɔgɔn ka hakilinaw ma min kɔni ye transition ɲɛma karamɔgɔ daba tungara ale kɔni ye coup d'état min kɛ karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ a ka dana binna maa min kan o de ye M5RP o cɛba dɔ n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga o talen karamɔgɔ daba tungara a na kɛ min ye M5RP kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye kɔnɔya ni bɛsɛ kɔnɔya ye o kɛra maa dɔw dusukun na a ko Mali politique ko la bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen b'i kɔfɛ maa minnu bɛ yen kabini bɛɛjɛ fanga daminɛ la Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tungara u y'a da tulu la k'a da jaba la ka dunun gosi ka bala gosi maa t'u kɔfɛ f'u yɛrɛbakun kelen u n'u ka denbaya karamɔgɔ daba tungara ko hali bi olu de bɛ kolokalakaw na olu de bɛ kumalankolonfɔw la ko bɛɛ dɔnnen don ayiwa patriba ko a k'u ka sabali ye jamana mago tɛ puruti la jamana t'u mago bɛ cɛ gɛlɛn minnu na maa minnu bɛ se ka kuma belebele b'u da kɔnɔ maa minnu bɛ se ka kobaw kɛ ko Mali mago b'o de la Ala y'o cɛba dɔ di Mali ma bi n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga ye jɔn de bɛ fɛ ka min kɔni ye o taamase k'o tiɲɛ tuguni karamɔgɔ daba tungara k'u ka sabali patriba ko a k'u bɛ girinkajɔ la waati bɛɛ
bela jelen ngono kalafili ka labɛn ni nye Dr Choguel Kokala Mayiga b'a yira k'a fɔ jamana basigilen tɛ o kuma n'i y'a mɛn ko kalafili o kuma fo jamanadenw hakili ka sigi bamancɛ wale dugu bilisa ɲagamilen don karamɔgɔ Dabatungura ko jɔn de b'i to yɛrɛ ma k'i bɛ kalata minɛnw ta ka taa k'o ye kalata ye wa o kuma a kɛra ka tiɲɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen minnu na o kuma k'u b'o ɲɔgɔnna de nɔfɛ wa Mali n'o man kan bilen Sidiba ko n'o ye Dramani Siyaka ye a ko Choguel Kokala Mayiga ko maa tɛ to fanga la bada a ko waati min bɛ olu bolo ka jamana labɛn k'a kɛ jamanadenw sago ye karamɔgɔ Dabatungura gɛlɛya bɛ yen hali n'a bɛɛ lajɛlen ma ban o kuma b'u seko n'u damayira kala k'a bila malidenw ɲɛ min ye kalafili kura n'o labɛnna karamɔgɔ Dabatungura jamana kuntigi kura min bɛ na o kuma o b'a sɔrɔ k'a fɔ baara caman bɛ yen o kɛra kaba ka kɔn ale ɲɛ karamɔgɔ Dabatungura o kuma ko jamana ka baara jamana ka kunkilenna o kuma ko gɛlɛya tɛna don o taabolo la Mali na ɲinɛ coup d'état ko kuma kɔ nka ni an dun ma bɔ nin kɔnɔ ko siga kɔni tɛ min na an k'an sigi tuguni senkɔrɔmacɛ bɛ yen dɛ kana siga Sidiba ko a ko maa minnu bɛ ka Choguel Kokala buruti k'a senkɔrɔmacɛ karamɔgɔ Dabatungura k'u bɛɛ dɔnnen don a disiba o karamɔgɔ Dabatungura o bɛ se ka min kɛ o kuma jɔyɔrɔ mun b'u la Maliko la min ye kumaba fɔ mun b'u bolo Maliko la karamɔgɔ Dabatungura ko n'u ma sabali o tɔgɔ minnu bɛ ka folofolo réseaux sociaux kan parce que b'a ko n'o ye Dramani Siyaka ye o kuma ko don n'a nataw la a bɛ n'i da don bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ye min tiɲɛ jamana ye kunun o kuma k'o don tulo kan parce que b'a ko karamɔgɔ Dabatungura min kɔni Choguel Kokala Mayiga ye ko an ka k'an bolo fila jan Ala ye ka Ala fo k'a dɛmɛ Mali bɛ bɔ ni dingɛ jugu kɔnɔ cogo min na sabu a ye fɛn yira na an ma deli ka fɛn min ye kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ Mali filasi kɔnɔ Dramani Siyaka ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu misirima a ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ o ye laada ye n'o tɛ fa bɛɛ lajɛlen ye dibi ye nin ye tiɲɛ Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Toguna A Tarawele i bɔra ka Choguel min don a fɔ janfa i k'a dɔn a bɔ ɲɔgɔn bɛɛ Jabate o ye kɔrɔlen ye ko kura tɛ nka politiki kɛnɛjala ka ngalongoura tigɛli Jabate i k'a don fana bi faamu joona sɛbɛnnikɛla ko Dr Choguel Kokala Mayiga fanga ɲɛmaa don ŋunungunu caman ani janfa kuma caman Jabate ani namara kuma caman o de balanen kun bɛɛ nka a ɲɛ ka se ka dɔn an ka ɲɔgɔn ye ɲɛngwɛn Jabate o de sabatira tarata tɛmɛnen Choguel Kokala Mayiga ani jɛrɛjɛkulu min n'u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ M5RP u ye maa sugandi k'olu ci Choguel yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ o tuma n'a ma ɲɛ anw de tun bɛ jɛla kununko ŋunungunu barika bɔnnen bɛ o tuma a dun tɛ jɔ an ka ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ yala fɔ ɲɔgɔn ye ɲɛngwɛn Jabate ayiwa tarata tɛmɛnen min ye fanga ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga ani M5 cɛbalen dɔw ye ɲɔgɔn ye Jabate k'a dɔn a ɲɔgɔn ye ŋɔni kɔnɔ kɔrɔlen caman de fɔra don min an bɛ bɔ don min an bɛ nin ɲɔgɔn ye in kɛ don min an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ nin ko in labɛn ka ɲɛsin bɛ kama Jabate o ti banna u y'o kuma caman bɔ kuma min nka ko bɛ taa laban min na o ye jamana ko ye anw nakun ye min ye Jabate i k'a dɔn awa M5RP a y'a ɲini jamana ka taa nin bolo in kan a y'a ɲini ni voto bɛ k'a ka kɛta jamana sarabulu kuraw ka yɛlɛma Jabate bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ jamana i k'a dɔn ani bamaduw ni ɲɔgɔn cɛ olu lariwele ani sɛgɛsɛgɛli Choguel ko payi o min n'an jɛra k'o sɛbɛn dɛ an b'o baara de la yɛlɛma don la fɛn ma bɔ a la awa fɛn wɛrɛ ma fara kan nka kuma minnu bɛ sen na n b'o sɛbɛndenya ye k'a fɔ nkalon ye ne bɛ baara min na jamanakuntigi de ye n bila a la wa ne n'a cɛ an bɛ komi di a n'a nɔnɔ gɛlɛya misikara jarati taa ni ɲɔgɔn cɛ wa maa caman fana ɲɛna fana min ye M5RP aw ni ne ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ walima fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ yen sabula anw de jɛra min ye Ibrim Boubacar Keita ka fanga in kɛlɛ anw de jɛra ka sɛbɛnniw kɛ laɲini n'aw y'o bɔ a da an bɛɛ lajɛlen de jɛra k'o sɛbɛnni kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ne de gɛrɛla o baara kɛli la i k'a dɔn n b'o sɛbɛndiya ye k'a fɔ n b'o baara kelen de la gouvernement a dafalen gɛlɛya tɛ ni ministre cɛ wa ministre kelen o kelen n kelen bɛ ka baara de kalifa bɛɛ ma a bɔra ka min ni min fɔ sisan a bɛɛ lajɛlen dilanli i k'a dɔn a n'a ɲɛni jamana ɲɛta an bɔra k'o de kofɔ camancɛ fanga i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min maa t'i tile k'a la waati ko don a janya n'a surunya bɛɛ lajɛlen waati ye o tuma don min na ne bi bɔ ayiwa nin ko in na a dɔw b'a sɔrɔ aw ye ne bila baara min na a ye n ji min na o b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen
dafara a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya min b'an kan bi n'a aw ni ne bɛɛ lajɛlen kelen ye o gɛlɛya la o de ye CEDEAO kelen bɛ ka gɛrɛndɛ min sigi jamana na gɛlɛya min b'an kan bi n'an bɛɛ lajɛlen b'o gɛlɛya kelen kɔnɔ o de ye bamananjan wale kɛlɛli ye gɛlɛya min b'an kan bi o de ye jamana yiriwali o de ye an ka fara ɲɔgɔn kan maa ti taa ka maa to a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ f'a k'o de faamu o ŋunungunu minnu bɛ jidi fo ɲɔgɔnko kuma minnu bɛ yen o ka ban min b'a to ne bilalen bɛ baara min na aw ka baara don jamanadenw ka baara don Assimi Goïta ka baara don walasa a bɛɛ lajɛlen ka dafa ninnu ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ bɛ tigɛ don ko kura o bi kɛ prétoire Fatriba n'o ye Youssoufu Y ye Youssou ko karamɔgɔ daba tungura a ko an ka taa chambre de commerce et d'industrie du Mali la mun bɛ Youssoufu Bakili ale min ye CESIM ale ɲɛmaaba ye karamɔgɔ daba tungura n'a ma wuli ka jɔ ko cuwaciɲɛ kɛmɛ k'a sɔrɔ dɛ munna Fatriba ko a ko n'i y'a lajɛ Youssoufu Bakili jagokɛla don min ye usine-tigi don karamɔgɔ daba tungura min ye banna fɛnɛ don a ko Mali jagokɛlaw ni usine-tigiw bɛɛ lajɛlen don bolokɔrɔ ta ye karamɔgɔ daba tungura k'u b'a fɛ u b'a fɛ a ka k'u ka ɲɛmaa ye a b'o ɲɛmaaya sigiyɔrɔ la an bɛ don min na ko bi Youssoufu Bakili nale a ye wulikajɔ kɛ ni ka yɛlɛma caman kɛ yɛlɛma min ni jagokɛlaw kun sigilen bɛ ka makɔnɔ karamɔgɔ daba tungura maa min bɛ k'i da don bara kɔnɔ ni ka kuma ni Youssoufu Bakili tɔgɔjugu ye nka fɛn kelen bɛ yen karamɔgɔ daba tungura n'a ma wuli joona a bɛ sɔn ka gɛlɛya bolo dɛ o de ye chambre de commerce et d'industrie a bɛ so min kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura jateminɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ so in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi a dɔgɔyara o tuma min ye so kura o ka ɲini ka di Mali jagokɛlaw ni usine-tigiw ma Youssoufu Bakili y'i sigi k'i miiri a ko Bill Hakido a ko so joona an ka terrain ɲini karamɔgɔ daba tungura an ka terrain ɲini terrain sɔrɔla min kɔni ye terrain ye o sɔrɔla Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na karamɔgɔ daba tungura a ko in ma balan ko ye Youssoufu Bakili ko a ko a y'a ko sɛgɛsɛgɛ min ye Youssoufu Bakili yɛrɛ wulila ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw nɔfɛ karamɔgɔ daba tungura ni ka taa bolo da kisɛ kan a ko terrain mun filɛ nin ye n'o ye Alpha Gambi karamɔgɔ daba tungura ale ye diɲɛ to ka ban ale denw terrain mun bɛ ale denw bolo a ka tiɲɛ na karamɔgɔ daba tungura bɛn taara ko de kan o tuma min ye Alpha Gambi ka denw ka tiɲɛ karamɔgɔ daba tungura min kɔni y'o terrain sa u bɛnna ko la k'a yira k'a fɔ ko terrain kɔni a filɛ nin Besaw kɛrɛfɛla la miliyari 3 Youssoufu Bakili a ko bila ka suma tɛ nin ko in na o tuma a ka wari filɛ nin ye o tuma a ye an ka terrain papier bɛɛ lajɛlen bɔ chambre de commerce tɔgɔ la an k'an ka baara kuraw daminɛ Fatriba ko nin y'a san kelen karamɔgɔ daba tungura wari saralen kɔfɛ ka ban n'o ye miliyari 3 ye o tuma hali bi min ye terrain papier a bɛ Alpha Gambi o denw tɔgɔ la maa min bɛ k'i kangara n'o ye Alpha Gambi denkɛ dɔ ye o tɔgɔ ye Mamadou Gambi Mamadou Gambi yɛrɛ jagokɛla don karamɔgɔ daba tungura banna don nafolotigi don ale de ko k'a ma jɛni terrain feereli Fatriba ko ma jɛni terrain feereli wari diri miliyari 3 a ye wari du ka ban e tɛ papier di wa joona kɔni miliyari wayi karamɔgɔ daba tungura Fatriba ko ni ɲɔgɔnna nafoloba bɛ se ka sara terrain jumɛn kun kɔrɔ ni ka tila k'o ko balan a ko Youssoufu Bakili ye maa min ye a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye issue ka taa bila avocat la a tɛ sɔn ka miliyari 3 don abada dugukolo la n'a ni maa ma bɛn a kan karamɔgɔ daba tungura a kalasiraw a nasiraw fɛn fɛn kan ka kɛ sariya kɔnɔna la ko Youssoufu tɛ don ko la kunfɛ nka min ye miliyari 3 saralen kɔfɛ san kelen tɛmɛnen kɔ hali bi terrain papier bɛ Gambi a denw bolo o tuma k'u bannen don ka da mun de kan Fatriba ko ale bɛ ɲininkali min ko la o tuma mun de Youssoufu Bakili sɔrɔ nin ko in na min ye Youssoufu Bakili u y'a nɛgɛn wa walima u y'a janfa wa o tuma min ye nin ko in ye karamɔgɔ daba tungura k'a tiɲɛ na nkalon bɛna dɔn an juguyara mɛ dama don an bɛ ɲɔgɔn di yɔrɔ dɔn o fana ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye Fatriba ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni terrain ye so minnu b'a kɔnɔna la a ko n'a dun ma k'a fɔ CESIM ye terrain san ka ban a location wari kan ka di CESIM ma nka Gambi tiɲɛ tabaw ko k'ale bi k'u tɛ jɛn n'o ye o ti ɲɛ fɛn dɔ balannen don cɛkɔrɔba min ye so jɔ o sara aw bi balo la munna de wari dira a y'a ka wari minɛ miliyari 3 k'a tila k'a dun ka ban hali bi k'aw tɛ bɔ yen mun bɛ o na ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ ayiwa naam Youssoufu Bakili nin ko in na karamɔgɔ daba tungura e ko cuwaciɲɛ kɔni a tɛna se ka a cuwa tɛ tiɲɛ a cuwa tɛ se ka tiɲɛ nin ko in na o tuma k'a na diɲɛ nin ko in na i b'a fɔ ko neige karamɔgɔ daba tungura ko a ko mɛn o mɛn min ye Mali sariya tigilamɔgɔw olu na bɔ ni ka bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ yiri ɲɔgɔn na nin ko in na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ Youssoufu Z ale ka sɛbɛnni don wajibi ne bɛ n bolo bugɔ ka
mi bɔni sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique wajibate i k'a dɔn farafinna dungare sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn awa libanais dɔ bɛ yen min da ye awa madar ye safinɛ ɲuman ye safinɛ min n'a ka ɲi kosɛbɛ wajibate gɛlɛya foyi tɛ madar gɛlɛya foyi t'a la nka a tigi de min do a ye ko Majeb Talib i k'a dɔn Liban gado wajibate i k'a dɔn a yɛrɛ de hinɛ ka dɔgɔ sabula baarakɛlaw i k'a dɔn u ka nafa an'u ka sɔrɔ a bɛ paw kunna u dun bɛ baara kan k'a kɛ u bɛ wuli ka jɔ la wajibate i k'a dɔn baarakɛla dɔ bɛ yen i k'a dɔn a ye accident de sɔrɔ i k'a dɔn u taara n'a ye lopitani kabini baarakɛla in dara lopitani i k'a dɔn awa min kɔni ye ɲɛmaa ye a m'i kɔfilɛ k'a lajɛ wajibate baarakɛla tɔw ye wuli ka jɔ bolo da ka jateminɛ kɛ ka kule k'a bɔ fa bɛɛ fɛ a ma sɔn k'i kɔfilɛ an bɛ donni minɛ ko bi wajibate nin ɲɔgɔn na usine belebele
Bojabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don la sirène fasiriba n'o ye A2 a ko min ye Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛlɛ in a kɔlɔlɔntan tɛ fasiriba ko an bɛ don min na ko bi kɛlɛ in a kɔlɔlɔ bɛ ka yɛlɛ diɲɛ fɛ nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛna a ko an bɛ don min na ko bi Russie ka fara Ukraine kan karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye alikama o min buru bɛ dilan n'o ye a ko diɲɛ kɔnɔ jamana minnu bɛ n'u b'a sɛnɛ ka kologirinya a ko ni jamana fila don a ko n'i y'a lajɛ min ye taji ye karamɔgɔ dɔ b'a tun min kɔni ye o fana sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ fasiriba ko min kɔni Russie ni Ukraine ka kɛlɛ min daminɛlen filɛ n'an bɛ k'an dɛmɛ ka se kalo kelen ma karamɔgɔ dɔ b'a tun Mali kɔnɔ e ko kunkan mɛnna ka ban fasiriba ko min ye san 2021 a ko Mali buru dilannaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ n'o de ye k'u bɛ dɔɔni fara buru sɔngɔ kan ka sababu kɛ alikama kɔni o dayɛlɛnna min kɔni Mali ɲɛmaw ye transition ɲɛmaw ka fara ministre mun bɛ jagoko kan ale ni usine ko ale ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamanakuntigi tɔgɔ la ni k'a ɲini boulanger fo ka sabali k'u bolo da u dusu la sabu jamana bɛ dabolo mun na a man ka abada fɛn ka fara an ka dunfɛnw sɔngɔ kan dɔrɔmɛ 10 min kɔni 50 ka taa bila 60 la o tuma k'u ka sabali jamana yɛrɛ na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'u bolo masuma o tuma u k'a to ni waati gɛlɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka tɛmɛ fasiriba ko min ye jamana ɲɛmaw ye u sera buru dilannaw la karamɔgɔ dɔ b'a tun buru ka se ka feere darasi 50 a kala kelen fasiriba ko o waatiw tɛmɛnen an nana bila waati wɛrɛ kɔnɔ n'o ye waati gɛlɛn dɔ ye a na kɛ n'o tɛ maa si seko ye bilen sabu n'a dun ma k'a fɔ ko buru bɛ dilan ni alikama mugu ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o fana bɛ ta ka bɔ jamana minnu kɔnɔ n'a ka gɛlɛn ye o tuma ko wajibi buru kɔni zeyi na kɔni k'a sɔngɔ bɛna yɛlɛ buru sɔngɔ bɛna yɛlɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun k'o daminɛna ka ban fasiriba ko buru kala kelen n'o ye goropɛn ye n'a tun bɛ sɔrɔ darasi 50 la o tuma ko 60 kɔni a bɛna sɔrɔ o la boulangerie kɔnɔnaw la o tuma min ye détail ye olu fana bɛ tila k'u ta fara kan o tuma min kɔni ye kɛlɛ ye sa fo ka taa fɔ ko banna sigikafɔ ni jateminɛ de bɛna kɛ ni kɛlɛ in banna a bɛna to nin da kelen na wa walima a bɛna sigi a nɔkɔrɔ la wa sabu a dun nunjuru t'an bolo a bɛ maa wɛrɛ de bolo min ye Mali burufɛlaw u ko nin ye kamana gan belebeleba ye fasiriba ko jamana yɛrɛ de tun kan ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ janko kɛlɛ min na daminɛ tuma min na sabu kɛlɛ ma bali ka cun kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun u ye ɲɔgɔn fɔri dɔɔni fo ka taa fɔ ko tasuma minɛna min ye an ka gouvernement ye olu tun kan ka bilankɔrɔ belebele kɛ nka k'u fana jalaki bɛ bila gouvernement maaw kɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun u ma kɛlɛ ɲɛ sigi fiyewu sabu malidenw bi an bilalen filɛ gɛlɛya kɔnɔ a ko tile tɛ bɔ ka bin ni maaninfinw ma buru kasabi caman de dun a ko fɛn mun bɛ dun buru la a tɛ dun malo la a tɛ dun ɲɔ la ka taa fɔ ko buru bɛna gɛlɛya jamana kɔnɔ k'o ye dɔ faralen gɛlɛya tɔw kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don Bojabate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant nin y'a bolo ko siɲɛ 5,000 426 ye e ko n buru dama dɔ faral'o ka di wa Bojabate essence ni gasoil i k'a dɔn a bɛ ni ka tile 2 bɔ dɔ faral'o fana sɔngɔ kan i y'a fɔ cogo min na Bojabate fɛn min n'a n'u t'i bolo i k'a dɔn i ta ye i ta kɔni ye hakili jagabɔ ye a ko pétrole ani essence ani gasoil a yɛlɛli kɔni fo ka taa gun 20 na Bojabate i k'a dɔn o daminɛna kabini kununko sufɛ n'i taara essence sa pompe la i k'a dɔn a bɛ f'i ye ko dɔɔni yɛlɛla kan Bojabate i k'a dɔn CEDEAO ka gɛlɛya tɛ min ye Mali faamaw ye olu ka gɛlɛya yɛrɛ tɛ min ye essence feerelaw olu ka gɛlɛya tɛ n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔ min ye essence a dibaw minnu ta ka ca diɲɛ bɛɛ ta ye o ye Russie jamana ye Russie jamana dun gɛlɛya talen bɛ k'a sɛgɛrɛ a ka kɛlɛ in na sabula datugulen don a dala a bɛ minɛn fɔn fɔ bɔ Bojabate i k'a dɔn sɔrɔli bɛ gɛlɛya n'ale ka essence bɛ bɔ a bɛ kɛ sababu ye essence ka nɔgɔya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la a kɛn bɛ sanni kelen minnu bɛɛ n'olu se ka bɛɛ lajɛlen nimisi wasa olu kɔni ye dɔ fara u ta sɔngɔ kan kabini a bariko anw b'a sɔrɔ cogo min na o b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛɛ sabula jagokɛla na dɔ fara a ta sɔngɔ kan essence feerela na dɔ fara kan a naba o fana bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan waasa faamuyali ka na Bojabate k'a dɔn kununko ɲɔgɔn ye dɔ dara ɲɔgɔn ye kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin cakɛda min ɲɛsinnen don essence feere ma n'u k'a ma UNAP min ye Moribo Buro Jal ale de yɔrɔ in ɲɛmaa ye essence feerelaw ka jɛkulu min ye consommateurs ka jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen welela ka ɲɛfɔli kɛ Bojabate ɲɛfɔli in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kun jumɛn in na essence gɛlɛyara nka UNAP directeur
min ye Moribo Goro Jali a y'a ɲini misideni kana jɔ birifere langolo kana to min ye essence nabaw ye olu ka jɛ dɔkɔ a fana bɛ kuma min ye awa douaniers ye olu fana bɛ sale min minɛ dɔkabo fana na Boa Jabate n'o kɛra a bɛ se ka ko awa sanba fɛ cogo min na o dabali bɛ tigɛ nka min kɔni jɛlen don ni bɛn kɛr'o kan Boa Jabate a bɛ waati jan bɔ maa caman sigilen kun do k'a fɔ ayiwa essence ni gasoil kɔnɔ a bɛ sɔn ka yɛlɛ min kɔni jɛlen don n'o fɔra i k'a dɔn essence i k'a dɔn ko nin dara 120 663 o de don 120 ni tama saba min ye gasoil ye 120 dɔɔnin k'a jɛ wa Boa Jabate i k'a dɔn bɛn kɔni kɛra nin ka fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko awa Irisiw ni Ukraine ka kɛlɛ a ye gɛlɛ caman de don diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la sabula min kɔni ye awa yɛlɛli ye Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafinna yɛrɛ dɔrɔn tɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la dɔ fara la essence sɔngɔ kan ka sababu kɛ Irisiw ka kɛlɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tigɛ don ko kura le Sphinx fasɛrɛba n'o ye bamananden a ko kabako sigilen ka jan n'a jɔli ye karamɔgɔ Daba Tunkara an ka taa Sikɔrɔni min ye